Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲantuma aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan ni o ye cɛsiri bulon ye cɛsiri bulon ye émission ye min na bɛnna Mali kunnafoni.net jabarani mɔgɔw fɛ cɛsiri mɔgɔw wulila bi ka se artisanat an ka kalansoba min bɛ yen ni o ye seko ani dɔnko école ye ni dɔw ko a ma ko INA n'a tɔgɔ ye Institut National des Arts ye an wulila ka se o kalanden kɔrɔ dɔ ma bi o hokumu kɔnɔna la an balimakɛ Dramane Jara ni dɔw yɛrɛ ko a ma ko Derby dɔw yɛrɛ fana b'a wele ko D20 ale yɛrɛ ye an ka kalansoba in écoleden kɔrɔ dɔ ye a ye kalan kɛ yan san 2012 ani a tilala san 2016 wagati la a y'i jija kosɛbɛ a ka kalan kɔfɛ k'a cɛsiri a ka baara la k'a kanu ka nɔbɔ a la ayiwa an cɛsiri mɔgɔw an wulila bi k'an balimakɛ sɛgɛrɛ walisa a bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna a ye kalan min kɛ INA la ni o ye art plastique ye dɔw yɛrɛ ko a ma ko dessin nka art plastique in yɛrɛ kɔnɔ baara caman b'a kɔnɔ ani an balimakɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw la an bɛna faamuyali caman sɔrɔ a la aw ni ne an ka jɛ ka jaw lajɛ n balimakɛ an b'a fɛ k'a dɔn mɔgɔ caman b'i wele ko Derby nana cogo di ani dɔw yɛrɛ fana ko i ma ko D20 in fana nana cogo di i ka ɲininkali diyara n ye yanni n ka kuma daminɛ fɔlɔ donc n bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ an ka foli b'u ye k'e yɛrɛ foli belebeleba di yɛrɛ ma bon ne bɛ se k'a fɔ D20 yɛrɛ ni Derby a bɛɛ ye kelen D o ye Derby de tigɛlen ye D nka Derby yɛrɛ sɔrɔla cogo di komi denmisɛnninya kɔnɔ mɔgɔ bɛ ko caman kɛ bon ne ka denmisɛnninya yɛrɛ kɔnɔ n ka kɛlɛ de fan ka bon kɛlɛ kun ka di n ye kosɛbɛ kuma o kuma kun bɛ mankan na donc o kɛlɛw de senfɛ u nana ka na n wele ko Derby donc ne yɛrɛ nana ka na tɔgɔ in ta k'a danna bon 20 in tɛ dɔwɛrɛ ye 20 ye ka a jira dɔrɔn de comme mon père ala ka hinɛ a la ale kun ye balontanna kɔrɔ ye ale ka numéro de kun ye numéro 20 ye ale kun b'o de don donc ne y'o de tɔgɔ de ta ka ale ka numéro bila o ɲɛfɛ k'a jira halisa ko n ma ɲinɛ a kɔ a ma sa donc halisa an bɛ ɲɔgɔn bolo quoi n balimakɛ faamuyali sɔrɔla o la sisan an b'a fɛ k'a dɔn mun de la e yɛrɛ y'a kanu ka na INA la ani an b'a dɔn INA kɔnɔna la section caman bɛ yen animation bɛ yen musique bɛ yen a ka ca nka kun jumɛn de la e yɛrɛ ye art plastique ni dɔw ko a ma ko dessin o branche ta i ka ɲininkali diyara n ye ne bɛ na INA la c'est grâce à un grand frère n kɔrɔkɛ do donc ale de kun bɛ n ye depuis n ka dɔgɔ n bɛ papier ninnu ta n m'a kɛ avion ye n bɛ boîte ninnu tigɛ n m'a kɛ mobile ye donc n kɛlen ka DEF sɔrɔ n taara ka taa lycée la n taara lycée k'ale fɛ yen Kulikoro donc ale ko n ma ko n intéresselen do ka fɛnw ta k'u bayɛlɛma kulonkɛfɛn ninnu na donc ko o kalan école dɔ bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan ko u b'a fɔ a ma ko Institut National des Arts donc o kɔnɔla la ne y'a dɔn ko INA bɛ yen a ka sɔrɔ k'a ɲɛfɔ ne ye donc an ka sɔrɔ ka labɛnw sabati et puis n nana ka na concours kɛ n ye concours kɛ yan sa 2012 komi bamanankan ma nɔgɔ dɔɔnin awɔ n y'a kɛ 2012 donc ala y'a kɛ n y'a kɛ n passera mais kunba min yɛrɛ y'a to n ye dessin choisi parce que dessin ka di ne ye depuis ne ka dɔgɔ depuis ne ma nin bɔ ne bɛ kɛ kilasi kɔnɔ n ka cahier n m'a bɛɛ kɛ dessin souvent ne nana ka bɔ école la n'u y'a ɲininka k'an ye mun kɛ bi ne ye k'a jira ni dessin b'a la u bɛ n ci u bɛ n kɔrɔfɔ ko n ka dessin dabila donc raison pour laquelle ne nana ka na INA yɛrɛ la ne ye dessin section choisi o de la plastique i b'a dɔn fɛn caman b'a kɔnɔ peinture b'a kɔnɔ modelage b'a kɔnɔ sculpture b'a kɔnɔ n balimakɛ e yɛrɛ bɛ i ka kalan kɔfɛ sisan i ye baara in ta i y'a kanu ka baara in ta k'a kɛ i ka baara kɛta ye i yɛrɛ bɛ baara in na ɲinan y'a san joli ye e yɛrɛ bolo
bon ne bɛ baara in na ɲinan san 8 ani kalo damadɔni ne bɛ baara in na ɲinan san 8 ni kalo damadɔni de vraiment ne kɔni ye baara in ta n y'a kɛ n ka baara ye mun na ne tilalen 2016 ne nana ka na ye bon bɛɛ b'a fɔ ko ni n tilala kalan na fo gouvernement ka n ta ou bien n ye kalan min kɛ n ko o baara sɔrɔ gouvernement ka n ta o baara la bon ne nana ka na lajɛ yanni gouvernement ka wele ka s'i ma i yɛrɛ de kan ka fɛn dɔ kɛ fɔlɔ k'a yira gouvernement na parce que bamananw ko ten ko an ye dɛmɛ ka n ka wara faga o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo awɔ i yɛrɛ k'a kunyanfan minɛ donc ne nana ka na lajɛ ne bɛ se ka balo nin baara la k'a sɔrɔ gouvernement ma ne ta mais a bɛ kɛ cogo di donc ne ye n sigi ka miiri n nana ka n'a ye vraiment n bɛ to ka n dɔnbagaw portrait kɛ k'a kɛ tableau ye ka taa d'u ma n bɛ to ka bɔgɔlan gulokiw dilan n b'olu feere donc fo n nana commencer alhamdulilayi bi n bɛ ka marché baw sɔrɔ donc mɔgɔw bɛ ka n wele n partenaire dɔw bɛ ka baara kɛ vraiment ne kɔni ye baara in kɛ n ka baara ye ne tilalen INA kɔfɛ de parce que ne y'a dɔn k'a fɔ ko faso ka wele tɛ se ka se bɛɛ ma dɔw bɛ yen olu bɛ baara k'u yɛrɛ ye fo faso mago bɛ tila ka na jɔ u la u bɛ dɛmɛ kɛ faso ye donc o de ye ne la motiver ka baara in yɛrɛ kɛ n ka baara ye. N balimakɛ i ka baara in kɔnɔna la gɛlɛya jumɛn de bɛ i kan ani e dɛribi yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko nin baara in yɛrɛ ye nafa jumɛn lase e yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Mali o diyara n ye kojugu i n'a fɔ baara fɛn diɲɛnatigɛ fɛn fɛn ɲuman b'a la kolon b'a la diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛ ten de ne ka baara in daminɛ n ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ min sɔrɔ o tun ye kuma min tun bɛ fɔ ne y'o kuma min tun bɛ fɔ ne n tun ye baara min kɛ ka taa yira mɔgɔw la dɔw b'a fɔ ko a man ɲɛ dɔw b'a fɔ an tɛ fɛ i k'a kɛ tan an bɛ fɛ i k'a kɛ tan de bon o gɛlɛya ye ne sɔrɔ mais alhamdulilayi n bɛ yɔrɔ min na ko bi n sera ka dusu ta ka baara kɛ ko o gɛlɛya in bɔ yen gɛlɛya in filanan fana ye jumɛn ye vraiment o ye an bɛ appel kɛ maliyɛnw ma an ka kan yɛrɛ ye an ka fɛnw yɛrɛ consommer il faut de mettre notre culture en valeur donc ka an ka jeune artistes dɛmɛ minnu bɛ nin baara la parce que ne y'a jateminɛ an ka jeune artistes ninnu dɛmɛba tɛ k'u ye mɔgɔ caman bɛ na ko je suis artiste i b'a sɔrɔ souvent caman dɔnkilidalaw de bɛ dɛmɛ i b'a ye i bɛ morceau kelen da i bɛ morceau 2 da dɔ la i bɛ taa ka taa d'a tigi ma a b'i dɛmɛ mais i bɛ se ka dessin kɛ k'a tigi dessin ka gɛlɛn ne kan surtout dessin ka gɛlɛn yɛrɛ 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 de donc i bɛ se ka dɔ portrait kɛ ka taa d'a ma i b'a sɔrɔ a tigi bɛ mun d'e ma vraiment e yɛrɛ ye baarakɛminɛ minnu san hali a t'olu bɔ fɔlɔ donc c'est pas parce que a ka fɔ ko ni mɔgɔ taara portrait d'i ma i ka wari ta i k'a d'a ma mais vraiment an k'an ka jeune plasticiens dɛmɛ anw filɛ nin an bɛ baara la an tilala INA la mais halisa an bɛ ka baara kɛ INA atelier la donc ni an ye chance sɔrɔ k'an yɛrɛ ka propre atelier sɔrɔ ani baarakɛminɛ dɔw an bɛ se ka halisa an ka baara ninnu lataa yɔrɔ la a ma se yɔrɔ min na parce que foyi tɛ mɔgɔ yɛrɛ ka culture bɔ donc vraiment o gɛlɛya b'an kan bi il faut que u k'an dɛmɛ plutôt u k'an dɛmɛ an dɛsɛnkɛlaw a k'an dɛmɛ bon filanan ye mun ye vraiment n ye nafa sɔrɔ a la alhamdulilayi n bɛ nafa sɔrɔ a la parce que an bɛ yɔrɔ min na ko bi ni moto filanan in n y'a san dessin wari la donc bon hali ka dan fini min filɛ n yɛrɛ la nin ye bɔgɔlan de donc n yɛrɛ de b'a dilan o y'a nafa dɔw ye parce que n'i yɛrɛ b'i ka fɛn dilan k'a don o nafa ka bon kosɛbɛ donc ani vraiment n ye formation dɔw fɛnɛ kɛ à travers le bɔgɔlan après l'INA
donc n ye olu dɔnniyaw sɔrɔ vraiment a ye nafa caman lase n ma maliyɛn bɛ se baara la kojugu mais dɛmɛbaga de tɛ maliyɛn na donc vraiment n'u y'an dɛmɛ o de ka d'an ye an bɛ se ka se yɔrɔ la ka tɛmɛ an bɛ yɔrɔ min na bi. An ɲɛ bɛ i ka baarakɛlen fila la an kɔni anw tɛ desɛnkɛlaw ye anw ye kumakɛlaw ye an b'o dɔn nka min ye desɛn ye sa n'a sɔrɔ n'i bɛ se ka nin ɲɛfɔ an ɲɛna ni ninnu ɲɛfɔ an ɲɛna dɔɔni a bɛ diya an ye kosɛbɛ an n'an filɛlibagaw. D'accord, donc ninnu ɲɛfɔli o tɛ problème t'o la kan surtout komi an ɲɛ bɛ nin na c'est une œuvre, ça c'est une femme abandonnée. Donc, c'est la raison pour laquelle vous voyez ici le noir et le rouge. Donc, le noir, ça signifie abandon. Et le rouge, ça, c'est le douleur. Le rouge, ça exprime le sang. C'est comme si Djeli, ni ye muso ye k'a to yen k'a kelen bila ten dimi fila de bɛ k'a kan dimi fɔlɔ a bɛ kɛ dibi la a tɛ se ka mun ɲɛfɔ parce que a t'a dɔn kun min na mɔgɔw kɛlen don k'a ye k'a to yen filanan ye jumɛn o ye mun b'a ni yɛrɛ kan k'a tɔɔrɔ o de ye filanan ye donc n'o de ye joli noir rouge femme abandonnée donc ni forme filɛ on appelle ça mosaïque. Donc mosaïque c'est de dessiner avec les petits carreaux. Donc ici on a les différents tons du plus foncé au plus clair. Donc ni o ye ni filanan fɛnɛ filɛ donc ça c'est les mannequins. Juste, j'ai voulu représenter les mannequins d'aujourd'hui et les mannequins avant-hier. Donc, c'est comme si ça, c'est un mannequin avant-hier et ça, c'est un mannequin d'aujourd'hui. Habillement, t'es quelqu'un quoi. Follow, ou comme habillé tant. Bon, 600, ou comme habillé tant. Donc, et puis j'ai aussi fait un petit borolan. Je me fais un mouille blanc en valeur. Donc, il y a les évroues follow. Ça, c'est avec l'application de tout le monde, un nouveau Mali est possible. Donc, comme vous voyez, ça c'est en Borolan. Donc, vous voyez ici les couleurs. On a ici le vert, le jaune, le rouge. Et ça, c'est le Mali. Donc, vous voyez en bas, on a un panier rempli de coris. Donc, ici, les coris, ça représente l'union. Segui. Il va y faire un bête à Google Segui. C'est comme si kɔnɔkulu jɛlen u bɛ bin fɔ aw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na comme bamanankan ma nɔgɔ donc ni symbole ninnu filɛ an bɛ ninnu wele ko idéogramme tamasiyɛn minnu don c'est comme si a tamasiyɛn bɛ siya bɛɛ fɛ yen siya bɛɛ n'a ka tamasiyɛn don idéogramme bamanan bɛ yen idéogramme dogon bɛ yen idéogramme peli bɛ yen idéogramme bɔbɔ bɛ yen a bɛɛ ye ka tamasiyɛn de yira k'a sɔrɔ i ma kuma. I n'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ nin tamasiyɛn dɔn ni ye nin lumière de yelen nin ye yelen donc nin mun filɛ nin ye la paix bɛn donc nin mun filɛ nin ça c'est l'appel à tout le monde welewelemada donc ka mɔgɔw wele an ka bɛn donc n'an bɛnna an bɛ se ka yelen sɔrɔ donc j'ai voulu faire un exemplaire juste ka a yira mɔgɔw la et puis c'est un nouveau style Boko peint, Borolan plus peinture. Donc les noirs là, ça c'est le Borolan. Et les autres couleurs là, ça c'est la peinture. Voilà. Bon, ni produits chimiques tout est traditionnel. Ni bébé bois RF1. Le tissu c'est l'angné. L'angné donc il va do galaman là. Après le trempage, il va descendre qui va Borolan d'accord. Et les blancs, ça c'est Homo plus eau de javel. Donc tout est traditionnel. Ninnu diyara an ye kosɛbɛ hakili la n lajɛbagaw olu bɛna le faamuyali caman sɔrɔ nin na nka derbi n'a fɔra sisan ko e balimakɛ minnu bɛ yen i n'a fɔ e tɔ minnu bɛ ni minnu bɛ dessin kɔnɔ e bɛ se ka ladilikan jumɛn di olu ma ani i tɔ minnu fana bɛ yen nɔ minnu sigilen bɛ carré kɔnɔna na u tɛ foyi la tɛ wuli la e bɛ se ka ladilikan jumɛn de lase u ma. Bon i ka nin ɲininkali a diyara n ye kojugu parce que n'i ye a jateminɛ bi-bi in na o yɛrɛ de kɛlen don ka an sɛgɛn parce que i bɛ taa du saba ou bien du naani kɔnɔ denkɛ kɔrɔbalenw bɛ yen mais i b'a sɔrɔ musokɔrɔba de jɔlen don ni du ko bɛɛ ou bien cɛkɔrɔba ka pension
u bɛ ka balo n'o de a bɛɛ bolo ka ɲi a bɛɛ sen ka ɲi donc vraiment ne bɛ conseil min d'u ma mɔgɔ ka n'i sigi ten k'i b'i jigi da mɔgɔ ta kan o ye minnu kɛlen don k'u ban baara ma k'u sigi carré kɔnɔ vraiment temps de bɛ mɔgɔ la wagati dɔ bɛ kɛ denmisɛnninya la i bɛ se ka baara caman kɛ walasa ka i mago bɛ mun na k'o sɔrɔ nka o kɔfɛ n'i nana se âge dɔ ma vraiment i se ka baara foyi kɛ bilen o y'a sɔrɔ i kɔrɔla donc ne bɛ wele min da u ma vraiment u ka wuli u ka dɔ k'u yɛrɛ ye i n'a fɔ n'i ye nin kɛnɛ in yɛrɛ ta k'a lajɛ cɛsiri kɛnɛ donc ala ni ne yɛrɛ sera yan bi c'est parce que n ye n cɛsiri donc ne bɛ message min passer u fɛnɛ k'u cɛsiri u ka wuli y a pas de sot métier quand surtout baaraw fɛn fɛn bɛ diɲɛ na a ye dɔ kɛ fɛn ye a ye dɔ kɛ fɛn ye hali n'i bɔra bi ka kayiri minɛ i bolo k'a feere vraiment i bɛ dɔ sɔrɔ parce que ala yɛrɛ ko k'ale kamana gannen don mɔgɔ min kɛlen don k'i sigi ko ala k'an sɔn donc comme on dit aide-toi le ciel t'aidera voilà donc n'i bɛ wuli k'i yɛrɛ dɛmɛ ala bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ donc vraiment u ka wuli u ka baara kɛ y a pas de sot métier u ka n'u bolo da u sen kan u bɛɛ bɛ se ko dɔ la mais il suffit que i ka wuli k'a bila en pratique sinon bɛɛ bɛ se ko dɔ la vaurien tɛ yen i kɛra cogo o cogo nafa b'i la donc i kɛra cogo o cogo i bɛ se ka baara kɛ i bɛ se ka fɛn sɔrɔ donc message filanan ye mun ye vraiment mes jeunes frères qui sont dans le domaine donc minnu bɛ art kɔnɔ mais message min passer vraiment il faut qu'on soit réunis dans le même domaine an bɛɛ ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ parce que art ye fɛn dɔ ye kan surtout domaine in na a juguya bɛna bonya trop donc ni fɛn juguya bonyara tagaɲɛ tɛ sɔrɔ a kɔnɔ vraiment an bɛɛ ye dɛsɛnkɛla de ala ye mɔgɔw dan a m'u kɛ kelen i b'a sɔrɔ dɔ fɛrɛ ka bon ni dɔ fɛrɛ ye donc ni mɔgɔ min fɛrɛ ka bon ni fɛrɛ ye ni n'o bilala k'a ka dɛsɛn kɛ jagoya o b'i dan donc yanni i k'a ɲini k'o juguya i bɛ gɛrɛ a la a b'i dɛmɛ donc vraiment ne kɔni bɛ a ɲɛf'u ye u kana saliya u kana décourager domaine a ka bon ni art plastique kɛ INA la i bɛ dessin kalan i bɛ bɔgɔlan kalan i bɛ modelage kalan i bɛ sculpture kalan donc n'i ye nin bɛɛ kɛ peut-être que n'i ma ɲi dessin na i bɛ se ka ɲɛ peinture la n'i ma ɲi bɔgɔlan na i bɛ se ka ɲɛ sculpture la donc raison pour laquelle ne yɛrɛ ka base ne y'a ta n y'a kɛ bɔgɔlan ye donc ne yɛrɛ ka bɔgɔlan fini fɛn fɛn bɛ yen ne de b'a bɛɛ dilan donc ne bɛ peinture kɛ n sen fɛ ka taa ten sinon ne ka base yɛrɛ de ye bɔgɔlan ye donc n bɛ conseil min d'u ma vraiment u ka baara kɛ u ka n'u focaliser fɛn kelen kan k'a fɔ n ye peinture de kalan donc n bɛ taa ni peinture de fɔ n ka se non et puis n bɛ profiter bi k'a fɔ an ka jeune artiste caman bɛ yen vraiment u bɛ ka art in bafouer u bɛ ka bafouer mun na u bɛ taa gulɔw min u bɛ taa joints min ils consomment les excitants quoi que pour avoir de l'inspiration inspiration tɛ yɔrɔ si inspiration ye mɔgɔninfin yɛrɛ de ye n'i bɛ ka peinture kɛ fɛn min b'i kɔnɔ i b'o de labɔ on dit que chaque artiste est l'image de son œuvre et quand surtout ne ye 10 minutes nana peinture kɛ n'i tilala an b'a ye tableau in na i bɛ couleur minnu utiliser ça serait des couleurs sombres ni joie nana kɛ i bɛ couleur minnu fana utiliser ça serait des couleurs lumière donc vraiment n bɛ message passer u ka o yɔrɔ ninnu to yen u ka inspiration b'u yɛrɛ la n'i y'i sigi k'i miiri inspiration b'i senkɔrɔ de tu n'as pas besoin ka taa excitant ta pour avoir de l'inspiration donc ne b'o message fila de passer. I ni ce n balimakɛ i ka ni ladilikanw na ayiwa mali kunnafoni lajɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen bɔra sisan k'an balimakɛ ka nin kuma lamɛn aw yɛrɛ ye nin ye dɛ denmisɛnnin tɛgɛ kogo ɲuman o bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔni ayiwa an b'a fɔ an balimakɛ ye ko hali bi ala k'a dɛmɛ a ka baara kɔnɔna la ni bɛ dan sigi an ka bi émission na an b'a fɔ aw ye ko aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ